aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye alamisa ye desanburu kalo tile 5 san 2024 aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bakuruba kunnafoniw na an ka premier ministre ye taama min boloda ka taa an ka maabaw yɔrɔ an da bɛna don la fo ka taga se arcade santé plus maaw ye lasigi min kɛ yaasa ka kuma maaw fɛ sida banakisɛ ko la. An da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ani kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma. Aw bisimila. An ka premier ministre ni ale an ka jamana kɔnɔna ministre général de division Dr Abdoulaye Mayiga ale wulila ka se an ka jamana maaba caman ma ni o dɔ ye an ka Bamakɔ archevêque o kɔ a sera fana an ka église protestante des évangéliques du Mali a sera o ɲɛmaayaso ani Bamakɔ sigibagaw ni o ye ɲarelakaw ye ɲarela ani turelakaw bagadaji fo ka taga se Darave lalakaw ma Daravela kɔnɔna la. A sera ni maa ninnu ma yaasa k'i da don baara min kalifalen bɛ ale ni a ka jɛkulu la ka o ɲɛfɔ u ɲɛna ani k'a ɲini u fɛ ko u ka dugawu kɛ u ye yaasa baara min kalifara u ma u ka se ka o baara in kɛ ka sɔrɔ maa si ma jiginna sɔrɔ u la. Wa ni maa ninnu ye a jira u la fana ko u bɛ u kɔ sanga ani wagati wa k'Ala ka baara in ta fanga di u ma. U ye dugawu caman kɛ an ka premier ministre ni a nɔfɛmaw ye ko Ala ka baara in tali fanga k'Ala ka se di u ma. I n'a fɔ ladala ko la arcade santé plus maaw ye barolasigi kɛ barolasigi min kɛnɛ kan o kumana maaw fɛ sida banakisɛ ka ani tuberculose ni o ɲɔgɔnna caman. A kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen nɔ ni sida banakisɛ bɛ u la olu tun bɛ yen ani maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni sida banakisɛ tɛ olu la olu fana caman tun bɛ a kɛnɛ kan. Hali an ka kɛnɛya minisiriso olu ka jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ sida banakisɛ kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. U y'u hakilinataw di kɛrɛnkɛrɛnnenya la sida banakisɛ o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na ani maa minnu bɛ yen ni sida banakisɛ bɛ u la olu bɛ se ka minɛ cogoya min na anw maa minnu bɛ yen ni sida banakisɛ tɛ an na. A jirala bɛɛ lajɛlen na ko maaninfin bɛ se ka sida banakisɛ to i la wa k'i ka ɲɛnamaya kɛ ni a ye fana nka o kɔni o tɛ taa furakɛli kɔ. Ani maa minnu bɛ yen ni sida banakisɛ tɛ u la u ye u da don sida banakisɛ yɛrɛ sɔrɔ cogo la yaasa olu bɛ se ka u yɛrɛ kɔlɔsi ka u tanga cogoya min na ka bɔ a ma. Begoldu ɲɛmaayaso ye a jira k'u ka maa minnu kɛlen bɛ ka tile 7 baara bila bolo ka sababuya kɛ ko u ka hakɛ dɔw ma di u ma. U y'a jira ko olu mago bɛ u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka hakɛw la wa ko u bɛ u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ di u ma i n'a fɔ sariya ye a fɔ cogoya min na ko olu mago bɛ u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya la. U y'a jira ko ni maa minnu kɛlen filɛ ka baara bila kɛ ko o maa ninnu u sɔrɔla baara dɔw de la baara minnu tun tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la ko olu ye ɲangini wale ta ka ɲɛsin u ma k'o de kɛra sababu ye ka u ka baara bila ni ka o waleya. Wa fana u y'a jira ko u ye u ka sɛbɛnfura dɔw sɔrɔ sɛbɛnfura min ni o bɛna u dɛmɛ ka baara daminɛ u ka yɔrɔ kura la ni o bɛ fɔ o ma ko Fekola régional ni o ni u ka sanubɔyɔrɔ Fekola ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ taa kilomɛtiri 25 ɲɔgɔnna na. Wa u y'a jira fana ko o baara ninnu bɛna daminɛ san 2025 daminɛ kɔnɔna la. U y'a ɲini fana u ka baarakɛlaw ka lafasali tɔnw fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan u ka na u n'u ka kuma yaasa u ka se ka bɛn fɔ la cogoya min. Wa u y'a jira fana k'u na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye u ni an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka taa ɲɛ halisa baara kɛ ɲɔgɔn bolo ani fana bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta sɔrɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ani bonya ni karama kɔnɔ. Arabado desanburu kalo tile 4 san 2024 Move Africa ani Salam Assurance maaw ye u tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura la min b'a jira k'u bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U ka jɛ ka baara in bɛna boli fɛn min kan o de ye ani ni maa ninnu fatura ni gɛlɛya dɔ nana se u ka maaw ma u ka se ka u ka ni nafolo kasabi ta ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye
yani u ka ɲɛ sɔrɔ kuma. Magan Gui ni ale ye salam barakɛla ale ye a jira ko salam bɛ diɲɛ jɛkuluba dɔ de kɔnɔna la, jɛkulu min kɔnɔ jamana 27 bɛ a kɔnɔ. Wa a y'a jira fana ko bolonɔbila nin sɛbɛn in na ko nin na kɛ nafasɔrɔ siraba de ye olu ka cakɛda ma. O kɔfɛ min ye Move Africa ɲɛmaa ye ale ye i da don ni bɛnkan sɛbɛn in nafa la ka ɲɛsin nin cakɛda fila in ma ani jamanadenw yɛrɛ ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ Salam Assurance la. Ka kɛɲɛ ni maa surumaniw ka don la ɲɛnamayali ye o min kɛra tarata don Desanburu kalo tile 3 san 2024 an ka jamanakuntigi General d'Armée Asimi Goita ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ni o dɔ ye ka balow di u ma ani ka tilankɔtugun ka bolimafɛn ni o ye motow ye ka o di u ma yasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Ni lajɛrɛ in kɛra u yɛrɛ daga yɔrɔ la Bolibanakaw fɛ commune 3 kɔnɔna la. U ka ɲɛma ni o ye Madame Kadi Bari ye ale ye foli kana se an ka jamana ɲɛmɔgɔ General d'Armée Asimi Goita ma a ka nin dɛmɛ na ka ɲɛsin u ma, wa a ye dɛmɛ o fana ɲini a fɛ ko a ka di a ye a ka olu fana waleya u yɔrɔ. A kɛnɛ kan Monsieur Agib Danbele ni ale an ka jamana ɲɛmaa ka ladilibaga ye ale ye a jira ko jamana ɲɛmɔgɔ ka nin dɛmɛ in kɛ kun de ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka o don ba la an ka jamana kɔnɔna la, wa fana ko dɛmɛ na ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma Desanburu kalo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ɲamakɔrɔ commissaire principal ni o ye Modibo Ka Jara ye ale ni a danga Yusuf Kulubali olu ye tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la min ni a baarakɛ ɲɔgɔn ka baara kun bɛnnen bɛ ka maaw bolofɛnw ka o daraki ka bɔ u bolo. U taara tɛgɛ kɛ nin cɛ kofɔlen na Misabugukaw de fɛ yen nɔ. O kelen kɔ k'a minɛ ani maa min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye o ko fɔ nka a y'a jira ko o bolila wa a y'a jira fana ko o de ye ale ɲɛmaa ye. O kelen kɔ ka nin cɛ in minɛ u ye ordinateur 10 ani téléphone 2 de sɔrɔ a ka bolo kan. Ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ani maa min tun ka baara ye nin waleya cɛjugu ye yasa ka se ka tɛgɛ kɛ o fana na. Ale bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan yasa ani ɲangini min ka kan ka o da o kan. Ɲamakɔrɔ commissaire principal Modibo Ka Jara a ko k'a b'a ka cɛdenw fo kosɛbɛ u ka nin wuli ka jɔ in na, wa k'a b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye bingani walew ye o bɛ se ka dabila Yirimajɔ ani a dafɛ quartierw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Wa a y'a ɲini fɛnɛ an jamanadenw fɛ k'an k'an bolo di an ka finitigilakaw ma yasa min ye an n'an bolofɛnw ye o bɛ se ka lakana cogoya min na. Ka kɛɲɛ ni jɔnya wale kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la Monsieur Agib Buare ni ale ye CNDH ɲɛmaa ye ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yasa min ye jɔnya wale ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka dugu dɔw la ni o dɔ ye Kayi, Kita, Nara ani Nioro du Sahel. A ko tiɲɛ don jamana ɲɛmaaw y'u seko kɛ ka ɲangini wale dɔw ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'u bɛ nin baara in kɛ nka ko a b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara a kan yasa nin waleya cɛjugu ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min. UMSI ni olu ye an ka finitigilakaw ye olu ye tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la min ka baara tun ye ka maaw yurugu ka jira u la ko ale ye finitigilaka ye ko a bɛ se ka u don polisiya baara la. U kelen kɔ ka tɛgɛ kɛ ni cɛ in na u ye polisi fini ani menotti fo ka taga se sɛbɛnfura kolon dɔw u ye olu sɔrɔ a dagayɔrɔ la. Ni wagati in na a bɛ finitigilakaw ka bolo kan ani ɲangini min ka kan o bɛna da a kan, wa fana u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma ko an k'an kɔlɔsi sabula ko yuruguyurugu kɛbagaw cayara ko maa o maa mana na se an ma ko an ka nafolo kasabi di u ma ko u na an don baara la ko an kana na sɔn, wa ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka wele bila finitigilakaw ma yasa nin waleya cɛjugu ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Namibikaw fɛ yen kalata fili min kɛra Novembre kalo tile 27 Namibi Netumbo Nandi Ndewa ale ye sebaya sɔrɔ Panduleni Itula kan
a y'a jira ko a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni ale ɲɛna tɔmɔna ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka baara di u ka sifinnakaw ma wa fana ko a n'a fɛɛrɛ sigi sen kan u ka jamana ni jamana wɛrɛw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogoya min na wa a y'a jira fana ko min ye ka maa dɔw saya ni dɔ ye k'a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka se ka o waleya cɛjugu ninnu k'o kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka minɛ ka kɛ kelen ye ani fana bɛɛ ka nafa sɔrɔ jamana kɔnɔna la ko ale na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye Namibi ye a bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na nafoloko nasiraw fɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Egypte. An ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale bisimila Egypte alimamiba fɛ Al-Azhar Ahmad Al-Tayeb fɛ u kumara fɛn min kan o de ye lakanabaliya min ɲɔɲɛlen bɛ farafina worodugu yan fan fɛ u ye u da don o la o kɔfɛ fana jamanaba minnu bɛ yen n'olu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin banbanciwale tigilamɔgɔw ma ni maramafɛnw ye yaasa u ka se ka banbanciwale kɛ jamanaw kɔnɔna la ko fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ o ko ninnu na yaasa ka o waleya jugu ninnu ka dan sigi o la o kɔfɛ fana u kumara fɛn min kan bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali jamana ani Egypte kalansoba Al-Azhar ni ɲɔgɔn cɛ u y'u da don o la o kɔfɛ u y'a jira fana k'u kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye alimamibaw ye olu ka se ka kalan jamana kɔnɔna na ani u ka se k'u sen don lakana ani bɛn ni kelenya adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka o baaraw ka olu waleya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ ka sankɔrɔta k'o di an ka fintigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.